Jamana fanga ka kumalasela Aziz Mahamat Saleh y'a fɔ AFP ye ko mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna fagara finitugu 10 ɲɔgɔnna tun bɛ yen ani mɔgɔ caman joginna jamana faba la ɲɛnajɛ kɛbagaw binna forobasow kan marabolow kan fanga ɲɛmɔgɔw ka politiki ɲɛmɔgɔso kan jamana wasabulon ɲɛmɔgɔ ta kuma farakan la k'a jira ko nin wulikajɔ nin bɛ se ka kɛ ko a latɔnnen don arabadenw famaw fɛ murutilikow ye AFP ka kunnafoni sɛbɛndila dɔw ye mɔgɔ 5 su ye 2 datugulen don ni jamana sirifɛn n'o ye drapeau ye 3 ni jolifini jɛmanw ye u dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso duguma min bɛ kafo 7nan na n'o ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɛli yɔrɔw ye faba kɔnɔ ni maa 5 ninnu fagara marifa kisɛ fɛ Union dɔgɔtɔrɔso dɔgɔtɔrɔba Chagua Joseph Ampil y'o fɔ AFP. Faransi jamana kɔkan ko minisiriso sababu fɛ ye farinyako jalaki marifa fagali fana sen bɛ o la ka ɲɛsi wulikajɔlaw ma o ye Quai d'Orsay sinsin k'a jira ko Paris jɔyɔrɔ si tɛ nin ko ninnu na. Musa Faki Mahamat n'o ye farafina keleyatɔnba ka jɛkulu ɲɛmaa ye jalaki kosɛbɛ wulikajɔlaw dankari la ka ɲɛsi jamana fangaw fɛ u ka adamadenya ka ɲɛnamaya ni nafolo bonya ani ka hɛrɛ siraw fɛ walasa ka se ka sɔrɔ gɛlɛya min kan. A ye jaabi di o kan fiɲɛsira fɛ Twitter. Nin kɛlɛw bɛ kɛ furancɛ fanga san 2 janya kɔfɛ min tun kan ka ban alamisadon Octobre kalo o tile 20 na. K'a fɔ 6nan la fanga ɲini yɔrɔ min na fanga ɲɛmɔgɔ Saleh Kebzabo ka so fana bɛ yɔrɔ min na bɛdaw lakɔnɔnen don. Kebzabo ka politiki tɔn ka ɲɛmɔgɔso n'o ye jamana ka yiriwali kurayali tɔnba UNDR ye o laɲini kɛra mɔgɔw fɛ wa a yɔrɔ dɔ jenina. A politiki tɔn ɲɛmɔgɔba kɔrɔ y'o fɔ AFP ye Celestin Topona.